bi an bɛ tarata donna marisi kalo tile fɔlɔ san 2022 an balima aw bisimila an ma lecture ka don kibaru fɛrɛw sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ Enea Ibrahim Kamara ale bɔra bɔlɔlɔ siraw kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale de ye Mali transition ɲɛmaa kura ye ni o ye transition civile ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ a ye kunnafonidila dɔw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka a da olu tulo kan k'a fɔ ko Mali transition minnu bɛ sen na sisan nɔ ko olu kɔni ka waati kofɔlen banna ko o kama ale kɔni ye a yɛrɛ sigi sabula ko o de ye sariya ye ale ka nin kuma ninnu kɔni kɔfɛ kunnafoniya ninnu kɔni carila fan bɛɛ wa a ka video wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ ko a ye kuma caman fɔ ka ni o ye kuma jugu dɔw ye ka ɲɛsin Mali transition kura o ɲɛmaaw ma ni video in yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ a ye kuma wɛrɛw kɔni fɛnɛ cari kuma minnu kɔni ye lagosi kuma ye ka ɲɛsin Mali transition ɲɛmaaw ma o kama ministre min bɛ yen ni ale ka baara ɲɛsilen don kirikow ma o ye a ɲini kiribulon tigilamɔgɔw fɛ olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni boloda walasa tɛgɛ bɛ se ka da nin cɛ kan cogoya min na kibaruya fɔlɔ minnu sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kun tɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a kun tɛ Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ nka laban in na a yɛrɛla k'a fɔ ko a taara kun bɔ fo Sierra Leone kibaruya min sera ma olu kɔni de y'a yɛrɛ k'a fɔ Menaka kɛrɛnkɛrɛnnenya la André Bukane dɔgɔjɔla dɔw tatora u ka dɔgɔjɔ la cɛ marifatigi dɔw kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin ninnu ma maa 5 olu bɔnɛla u ɲin na kibaruyaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni dɔgɔden ninnu kɔni tun bɛ ka taa Anusa Green o dɔgɔ la ni o ni Menaka yɛrɛ cɛla o bɛ kilomɛtiri 75 ɲɔgɔnna bɔ an bɛ wagati min na i ko sisan maa minnu ye nin bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin ni dɔgɔden ninnu ma olu ma se ka dɔn fɔlɔ nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan kibaruya wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ye karido février kalo tile 27 Bankas o musow bɔra k'u ka nisɔngoya yɛrɛ ko fo olu ka mɔgɔ minnu minɛla ko olu ka labila kibaruya min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ novembre kalo tile 10 tɛmɛlen Bankas duguden dɔw kɔni minɛla o hukumu kɔnɔna la Bankas musow olu kɔni bɔra ni ka dugu kɔni lamini taama la ka u ka nisɔngoya yɛrɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na olu ka duguden ninnu bɛ se ka labila nin taamakɛla ninnu y'a ta dugu kun fo dugu kun taama ye a kɔni kun cɛla nɛgɛ kaɲa 11 wagati u ka dugu faamaw fɛ yen nɔ sabula u kun taara u ka laɲini ninnu sɛbɛnni di olu ma kibaruya min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ kabini jumado février kalo tile 25 Mali foroba cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni an ko ma ko CMDT ni o ka baara ɲɛsilen don kɔɔri sɛnɛ ale ni a feereliw ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna bɔ ni u ka kɔɔriw ye Moritani fɛ walasa ka taa ni u ye jamana kɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin don kɔfɔlen in kɔni na ni o ye juma tɛmɛlen camion 53 olu kɔni de labɔla n'i y'a ta k'a lajɛ o camion 53 la o kun ye kɔɔri tɔni 1000 ale ni 600 ye nin baara ninnu ministre de développement rural ale kɔni de taara ni ka sira dɔw ni maa kofɔlen ninnu kɔrɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ